Ayah jatuh dengan kain negara moga emang moga itu kelihatan beri dalam alam bulu moga jadi moga ini bagi kalau si jawab dulu moga pura sahaja jawab dulu kamu jadi aku macam aku jawab dulu sama dulu ada kalau aku macam aku jawab dulu sama dulu ayah kalau si jawab dulu nanti saya Salut Wangalo dugukolo kan a kelen pe wala tɛmɛ lamɛnbagaw attention a Nico ni lari la an bɛ Wangalo dugukolo kan ni Salif Bama fɛ yan san 10 janjo an b'o le la mɔgɔ jigi bɔ de bɛ yen mɔgɔ jigi bɔ de bɛ yen wɔrɔ dɛ ayi ma dɔ fɔ ne kan mɛ siyaka yi ni so walama ne nana kolon na kelen ayi walama ne nana kolon na kelen sɔgɔni mɔgɔ jigi bɔ de bɛ yen mɔgɔ jigi bɔ de bɛ yen a y'a janto mɔ bɛ ka yi sisan mɔgɔ jigi bɔ de bɛ yen sisan. Yang maju ini, karena gini mau jadi, kita ikut terus ke poli ini, mau jadi mau jadi, ayah kalau saya jaga juga mau jadi, mau dari jauh, ini kalau saya jaga juga ada, mau bisa jaga juga sama bro, ada kalau nak buat jaga jaga juga sama, aku kemarin, kalau nak satu jaga juga sama bro. Ini bukan jangan hati sahabu. Ayah wajah bergerega, mana siapa? Nena wajah bergerega teriya. Tu Facebook le jangan hati sahabu lo. Bukan jigi model ini, bukan jigi model ini. Kalau saya jawab dulu, ini beli karena, makanya sampai kan. Ya berpada ini saya ini beli karena, ini tolong tu mana, anak sultan ada kamu tu. Desa nora ada kriya kan nama, maka jigi buat begini, ay makan itu kamu tu. Ayah tolong mana kriya kan na, sebenarnya kriya kan na, sekarang ayah ane jaya kan na, sekarang mama ane kriya kan nama. Jangan beraja di orang ay masuk tanah tu, kabel asal. Ejek saya ya, negeri akan nama. Muka jigi mau negeri, konon nanti kita kamu ada. Hello, aja sebenarnya ni, aja kan nama. Risa nufra na jagana shagano hai na priya ganamba kewala mamma ana priya ganamba
Netolo to Lomana, I must shoot another time. Netria Ganama, Netolo to Lomana, what I want to be the same. Netria Ganama. Netria Ganama. Mogaji what he is, you were a great Kaidana. Kumaya Ganama. Netolo to Lomana, I must shoot another. The Ruga Nijagana Konadrisa, Anadriagana, Siarana, Nijagana, Kevalama Lura, Anajagana, Konagaka Yabale, Magari, Yahoo, Kumaya Gananga. What you give what he I must have done. Yeah, my name is Anagri Agananga. Anagri Agananga. What you give what he I must have done.
nena le bro na gere sultana be bangu na gamora go da gere sultana be wara na le awara be sa ngore na gambe jinan ka kaya be ba sakalula jinan ka mola Kawala benda bobo, ayo bobo deiwe jinan nale. Nagamumbe, nawaye jinan be sugaban nagamula. Kawala be kawure, sudanu be kajurna ka. Moga hilagere sultanu be ye bro hatu ba be ko lam sala ba bai be gina fuguli nangama be sumo to hinula na wa ye gina be sumo Nama hidu, tujuh be udah nak kamu. Nama be semua. Moga hilagere mate kawara be kawure nangama be suman nakamo sultana be tawo nangama be kawure sultana be suman Nagama be kawure bai si mo tani be suman naga bai ni fa mangana wati bidati ja warana dojole so be ni mo naga ejina be chuwa ayo si rada che me yere awara be kawure Moga hewangala na kwaya jina mbeshu Moga hilagere lebra na gama mbeshu na gama mbekawuri sultana mbeswa Turole sapine naga bulugulu ya galala turu mago ta sambina le naga turu ma sapine ga bu pai bulugulu ya galala turu mago ta sambina ewa manena na bulugulu sapine baru Eno fele he korono, beholdere sanyu fele he korono, bare sanyu fele he korono, eba no fele he korono, lohoje babalo je sanyu fele he korono, beholdere ya kala la turu ma bote samina.
magora safini ma na ko bolo ko nya kala la to ba ko ta so ni la na ko bolo ko nya kala la to ba ko ta so ni la
Jingi mo te ni we beni nada ala ni ga no pe ni ye no pra le masa alaro ala ni ga no pe ni do no ana wa to fa ka to no asa me ga wolo de ni ana wa to wolo de no America se te dono Yuki jado se da uno Pero mo wadi ye mo de No mo wadi ye mo de mo ne Kanya na mo wadi ye mo de mo ne Mo me de wa abedi da da Bagi we da de ko ko na tu Asale sere mo ja do ko ko Como ya me lo fue la güey, que me dice no me quedé por eso de ahora ya, déjalo todo sobre el mundo, no puedo ser todo sobre el mundo. De Gamuri y muy bonito sobre el mundo, güey. La suerte me llevó todo sobre el mundo. Ya ven nada, como allí que muere. Echa! Anyogone, moro anyogone, bla. Anyogone, beli dah ya. Moro anyogone, bla. You wonder, you wonder, for you wonder. You wonder, very you wonder, flooding you wonder, brother. You wonder, brother, and you wonder, where you wonder, brother.
Attends, c'est lui. Sigi yo na lego bamblala. Peru na lego bamblala. Peru na lego bamblala. Sigi yo na lego bamblala. Sigi yo na lego bamblala. Kaka ka bunga swingo. Maka ka kuna ni jadi to na ngani. Fla do ka tesra de. E fla ga din daga fe nyuno. Fe masine. Moro sigi fle dem sem fidiri ngani mo ala ibe takiyama bari ngana dame be ngono sanjulu ngame ngono moro sagare ngame sando bo je ngame ngono de ilan nege mamman ki bolo mafa mo ni folo ila hemi gaga jabu yo fay ga jabi ko nya kelembe Merasa ini mengenai mata kerana itu. Dia sudah memang musuh ini juga cuma besi dan kani jabi. Pada flag apa kamu macam wali kata flag mesti pani dah flag mana flag moro. Boleh kita aja flag kan kamu dan nggak sebenarnya juru punya na. Dia sudah ini nunggu masih lama. Berani saya merasa bapa sih lepas dah yu, kalau jelas sih lepas dah yu, kalau jelas sih lepas dah yu deh. Anak kan nak apa yu no? Juga fakat ini, dah fakat ini, dah masak lepas, juga masak lepas ni juga ni. Merasa kerana dulu kami aktif berko. Merasa ni Yesus ada mana wajib mengenai buena akan jamu pada. Doko sangkal drok kita. Ngata mana yang diferenja apa aku jamu mengenai moro. Kita pun lagi ala jauh. Kibable, kifafnable, kamri, kido pun lagi apa na. Kau ni mana dong faso kono na. Otenet tamai fa ni kau dong ada suara ni. Dia kena betul dore. Merasa ada lama ni ada di dunia. Kalau kau tu pilih kakak tu, isa jangan tu mo. Ia dah muara cakap orang pelala nyono. Merona mu beri. Salvo. Mana bermula ni kena ingat. Mula dah lebih aku bilang bos lebih aku jawab bilang. No, dah aku dah berada di sana ni ni asyik maaf dengan. Nala kaya tu tu Ferrari. Apa lagi kaya sih? Masa beri gas sama kaya tu mana? Ngapa lagi kaya sih? Nunda neki banja sirma ngi bende jenje sirma mo be para kala do be ko para de nunda para do tande wulu la de mo sa me ngi nga be so wulu na e da ko mabla cha de wulu la mo ko de ko ni da wulu ya mo ga de ko ni da wulu ya le pare do ne ko be do mi do de jo fara ko nya ko de be ko so ma si la ko
dulu kala ya akabago dia kone jangan mau ada mau buat diri Osi tele maga anya ngapora tele kale nyana boy braga ni tele do mono marosa ngare kita kale do no ni mana ga jafi kan jafi da buru ya gane ni ko ko jongo fula fula ma na ko la bu ardo galo fana ga ale tele maga nyana ngai tele ka do fula ni nyana marosa ngare ena pala kumare samadoro panaga oku fly ka apa samun kringa joka oku fly dulu site le magani ni ngai tile ka doble ni na mono mi ga bo kala ngabel na kale sini ni be la kala da yiri ka do ko sini mo sagare edele ko ni jabi da igada mo ko ne be mo ngi suina de ko bla do wala yele do na mo ngale tile de yama mono mi ga bo na ba ni ngore Bari etika da juruka parce que chou sama de fleur et que les boulots ça ka to ka nyama ka bwana suide chou polo ko ne mane mi bolo apara fia mina o fiate makotla o kala chou chou plana kami mala apara poiri mina o poiri to o kala chou o te kunu tuni Susana, gome ngala nwaka, o gome fora bamina o bate kunu tuguni. Nga bargade le bata, ka bargade o balo, die te sorola ka seka ere bakotla. Gulu bulan dalwa zera baki watara. Shuru kulu ne de, burma de, doma de. Na video kuya balo ko bala de muso bolo la chama te kule ta tu ngaya, patra muso de ba da na seka na ba. Fulage baki ko ke nyiriga fula do temana ale moyi aye bu arlo dalo ko fo ale maye umar bule sama dona aye ko fo ale moyi ele ma tube fula do baki maye samur dilla do tube fula do baki maye shurman futa ye tube fula do baki maye shur amadi tube fula baki maye baki ko anet le ni le bena kibe munga ibe mu fa shuru kuma bi bolo ma bi bolo ala flow da flow ni muda ala de woke ka folo Allah banga don ni ga sala burkina ta daga le kuma na jile ke kuma na moro sare ko ko di nyama be ne sanke me ke barala ne ma na fasro ala farala sallu baba ko di dima ele cameraman kamel ba wuti ale be kelame kanu ale sumande ale la kosebe ko la tiga do ale soro kunu ko ni ale ya shuna kanu de yasiya nuta amanowo ko kuma jamante bakar watara ko wa muwa obna do ga barakono ko muroy mama jaw bari ko tasi ba muwa wa bla abe ba de gori matande ode ba muwa e moro ko ba dima plake mi ngopa e ko mara ble sama dodo akle makaw nyana me morat le o fana de la boy dasi ba muwa yala ba jara ne ye faje ho wadri okay na mbore kewe plate jiru mamu mguchira mo ga tole ba higa tole kono ko boy ga sabali doni ay makan ko yandala legi jagan legi gorok ma baji ko gorre di manga jala ma bi jampu de bar watra ka wa mo o bleni ayat na do para awa mo bla ya marabario sare de droga ye ya ka bo shula baro to bonyo no mai ala la baro namu ni da bale nan bai fa anyi wunye ko droga de mi ka so na nu ho afrika jo ko chama na ni hanga tan bole
no da na wala ja na bo de na bari ka na fo la je wa bin ni yoro ni ngale la moro ni ja o te gele ne anya ta do na be be ka ni ma la ai ni ka ba yo de sa na na so le da ya ne lo no se mo ni ngale te le ta ya ana wolo ma ya tuma de lo na wolo ma ta gele ni la mandi na na mani ana wolo ma ina gele ngale ne ana wolo ma tuma de lo na wolo ma ta gele ngale Kababu, ana woloma. Ana woloma ya, ana woloma. Somandelo na woloma ta kelele. Ana woloma ya, ana woloma. Maji lema ni mura, ana woloma ta kelele. Ana woloma ya. Ai wasi rata kai la. Ana woloma. Somandelo na woloma ta kelele. Ana woloma ya. Anya da sama da na wolo mata a kele kele la de la rola de sara ana wolo mata a kele kele si wali de wolo ana wolo mata a kele kele ana wolo ma kumandelo na wolo ana wolo ya na wolo mata akele Maji ke mo de sumadelo na wolo mata akele ana wolo ma ya ana wolo ma ana wolo ma ya ya ba se ya ba lo sumadelo na wolo ana wolo ma ya ana wolo ma ana wala maya ana maya ana wala maya ana wala maya na go soma dilo na ana wala maya ana maya ana wala maya ko pa do ni e sino ko ba je ke mo ne ana wala ana woloma soma de na woloma ta arama ana woloma ya soma de ana woloma ya ya burfani ka jemba ana woloma ta ana woloma nego soma de na woloma ta Bagi ka yini jama bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka sabali ci de b'an bolo ci in bɔra jɔyɔrɔ la a bɔra Sibinɛjo Lamisa yɔrɔ la a ye kalandenw bila ka na ni ci ye malo bɔrɔ kelen Baki a n'a nasɔngɔ dasi 1000 ko k'a minɛ k'a di ale balimakɛ ma an balimakɛ Salifu Bama ma a k'a yɛrɛ jɛma an bɛɛ lajɛlen kungo la ala ma ye wale sisan a ye dasi 1000 fara a kan ko k'a di Salifu Bama ma a k'a yɛrɛ jɛma ala ma Kulubali 1000 a filɛ nin ye Lamisa sɔrɔ ani malobɔrɔ 1000 ni malobɔrɔ ala ma fana ye 1000 d'a kan
ay sabali ay nali jiye kana bla fol galo ko fe parce que ame ko nyaw wati de la domila ane kanja tita ay na jidi ne fol galo e fol ga dono be jindo ani mi ay sabali ay jiye aha jabula ma no ya aha Balo, abole bala ma adene. Yes, abole bala ma adene. Ya abole bala ma adene, juhune bole bala ma adene we. Suzan bole bala ma adene, Suzan bole bala ma adene. Ebe to Suzan ayo, ibole bala. Babole wala ma hadide babole wala ma hadide tolani wala ma hadide we dodo ko ma kula te barabara wala ma idunde imraga dozo le idera wala dozo we idere magina ne kana boye wala ma hadide abole wala ma hadide boye ke pone ne pizza ke bole wala ma ne wala ma hadide Muhammad bin Abdullah abole Muhammad abdullah Muhammad bin Abdullah wala kayla mani nura wala mahidine nura kita ka bosi dulu amne hidu bakai ebra sonana ne parane ibara uya da ayo samana barga berige barga wamalo barga uya da bufana mane balai ni nura
mali la se mo da se na ya trawe akono da do la se ya kono ayo ko ko le bi no de wa to de wa bi ro adina ko ma to ko ma fa so ko ko ye ye
kawaku atoro do sidra nyulo Teresa ngana na janyo kono esa na bula janyo mple kono sidra no kono kanga ni Teresa manga na janyo janyo kono la ni sere ni gane ga che janyo na ko nyana ada bula mo ko fawari jama wala mo be mo wasa wala tela janyo na ko nyana Teresa ko ne sa ko chama na janyo ferge je Teresa la na jugo wulile ebi be do jamba la nyi ñu akale ala ñana de ngay ma do jamba fa na fa ado wulile ku na do la che wa wulu ko ñani ga ko siki e ku na do janja da e ma to o ko so be janju fu ñu no do ta do mo ko fa di sa ko wala bi fe ate e fa la dem to ñu mangula de wala fa bi salama ñe mo do mi nge mo ala bi ñu wala Teresa e ko da ga ko re fa anga da su ya je mangam la développer ko Teresa la janyo flay glemini soti ba dengi gunu mo de no ko so ran ngul guru sa no guru sa ni ngade ngul guru sa bara tabe to man sa ko ngul guru sa bara al mi ko de mo ma che mo na ga joba du bi gat la do noni dar watra ene foli Teresa bangar kumana su jamfara na be ko man ta ko shuna tinye da jaman diga an fana kono donc e bismillah bangare watala ko ki ko dante foli bina fulele kala abe foni no an kan nyogo be fura an na kana mi kanu ko ali bisa ala ga jama sege herera ale le sultana Teresa yi ni bide ale ma salfu ga kene soro ale na foli di kene ni kono ali bisa ala ka jama fana jogo nye ka ji bo jogo nye ko wafla ko e salfu bamata e wafla ka de salfu ma ko wanani ko go do bagar ka bara kono abarika Teresa nyama kala ka jakene kono salfu bama e ka wafla fle bagar folike e mo jela mo ya mo ya sudah ayala mana ya dua Teresa bukan dah kelene ayala mana yo shuba bawa majalah muaya mondiaye Sultan Teresa ayala mana yo shuba de Jaba wala bukoy degle ne ayala mana na hago jama Sibala si modrenga ni hulo bukoy degle ne ma ayala mana yo shuba de Yela unda wala fa yani lo wala Wajah kita nama ayah long mana yo hujua. Boleh egenula. Wajah kita ni ayah long mana yo hujua.
daga mana gora da bari yazo Muhammad ibn Allah ata barabe siranda sala adu gani yamu Bama amnisu Yuruha nenale zona hajengala wadiri Ewa manena nangona kuli Dozo mimana ni wale jahani maze Chefuru mozo na dara abule Chemimana ni wale jahani maze Dego wala denim na dara abule Emi mana ni wale jahani maze Ibale wanda dara abule Muhammad kaboti gulo sirata sala alwazu bala Yoga mo banura Muge mama Mana baro dong bari baru le baru iparia duwe guna nena le zona baru kabla bala ke ke ko fagi ko nyene sula ko to nyana mane dobla debe kamera ko ni ban bala do mana badia nazo ama bora ne ko ma bora dobla debe amla na be bora ama bora Wuli kibla cha wala ngodo ni de dida kono misibali way alele bene ablene français kono meto sa na di do kono sogin ole bene kono riba wo mo merci bien attention mo ni mana ni mbali jo baro di manda ko ga go ja me bronze na dala akule dozo ni mana ni mbali jo ni mase Iwala dari nakala aku, iterega beri nakala aku leza. Kani yoro dorong mase, imuna saja ida puna tuure. Frente se ala pa alu se bali aku. Dia juga ada cahaya kapur kiri dah, kiri jangan makhluk.
samata abaye ayo ya samata abawla ayo ya samata abawla bezo sine makane samata aba sura baro kacau tahu makan musuh tahu ya jauh mati ya jauh saja lah hati namuna baro kungan tahu apa hati namuna dulu Dikit nak semua boyo. Apa yang baru? Jangan berada nanya jangan ngomong itu semua. Dia cakap yang panggil masih ada mengama pilih kalau ada. Apa begini nggak ada orang kau ni musuh masih nak okey. Doa ada ni, utang apa? Berarti ia berada di sama dengan orang. Ia kena suruh belajar ngomong gue na. Saya lupa bawa ni, saya lupa bawa ni pak. Kau pernah jadi sekolah? Baamalan negara mangga donggelek be. Baamalan negara mangga jahit donggelek. Apa yang jangan solat di funari? Baru. Siapa nak semua tu mahu yang mendusa dia? Siapa orang ni mana semua tu mahu yang mendusa dia? Diri sah. Ini jangan orang mudi fana. Dia nak kena baru pernah beli. Wah, orang kena ya baru. Johor kena ya baru. Adusan kena ya baru. Baru. Muka dia mula aku nengen muka dia mula aku nengen macam ni. Kita mula beri. Mula tiga tu masih kena hinan dulu nojo. Ini ni bagian tu kasih nak aku mula beri aku mati. Muka dia mula ya. Abang ni aja muka dia mula. Labih mula dulu apa surat paman labih ni. Allah nak ada mangai. Orang tu ada faham ada serang punya. Mana orang kan mana. Lalu tu boleh kan mana. Baik kan apa lah wabu orang guru kita. Baru maaf kalau ni fajr macam berlaku. Ada yang fajr cili. Boleh berita boleh dapat, boleh berita nak, boleh bincang kat rumah ni nyoye. Eski dia kat boleh keluar.
nini na ngawe nyoro baro che baro lo mari adi bijo ye ka ko du bilinga tlade he ka do mo boye so impono no bare ne boto ne ka favuru zo yino wonne ne baro be nyo ye bi mo sine du so mana nga babe no so dia baro mo foro ni e ka do mo du kan che baro mi na mo boye na ja ne bela mahare bela ja ne la he bi bela kana ga che mo do kale fona ro ne aloni bi fona de kale ne anu ko dikra mo ma ka ko nyanda ko nyanga du bele gat la de aya da mo ala che mo ga ja do ne baki ngobalia tibi mo ko te mami do se da fe voilà ya baro ni shu sa togola debia togola tebe ulu de seni daele ko farafina lada kana tuno on yere ka kamera mano bia oh emiri baba baki minisa ay athlete ge jongo no ngaj ma ko emiri baba abalo lo do ka bo abijay niyo abe jowele abe andre wole kwafi nga skile fle yam suguru ni watina ale de chi planema kwenye tatibo julabula ko samembe ngo selfu ko makachi na nema ne tsika tai baki kwati done ko do mala ribi baki ba fi ga kuma daburu nyakele shukule do parce que musoma no molo achema te konota ida après jeliba aywa ko ale be fele di ne re jeliba ma folo kwambe kene minga kwambe nuso tak kene dika selema jibo kene do karamo baba o bunye bala ale tomato ka barigada alebe yene ale ka tomato alebe ambam se de mi baka jaye alebe baka jaye ko ka barigada polo ko duti be ko peni alimami ko dugu la da tu fele lo foni mi gara ashidi dugu kono o de ba ko ki ma lebo dugu bi fele ka alimami ko la da tu fo e mi bi yere so ni o kuma kono I fule lo ko tumana do koni ale kenenga kanu ale lasea ale to de amedi balo baki be ka bonu ko ale ka baki ki ba le do mo ko te do ka ba o ichai Selfu ale kenyo ale koroke do ale bade do yeah kone de karasobu ale ni baba ye nyongo do bo ke ka sorci ale be yeah kone ko ka barigada ka babu aba kakla kafu wallahi bali paul di baro ke onga siga sumo ko no to barake ambe biini na antike ya ale tetane kuma yoroja bagi abi jaza ale wo ba be chesobi ale karamo la so bagi ibado karamo salfu ye akone ani nafi ale kan nafi ngo bela gile jaza ka di baki ma 5 euros baki abo bela gile jaza so pa de ko euro ou bien de ma mekanye ko 5 euros ko kakla
Kotoni awo banso miye pa kajaye ale be musokɔrɔba jansa ba fila k'a di ma baki ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ min bi n'ale tun ma wuli walima n'ale tun ma ye kɛnɛ kan min kɛ ko dɔ dusukasi dɔ bɛ k'ale sɔrɔ min banna ale la o bɛ opération na walayi ne ni saya tɛ yɔrɔ kelen na o ye ala ka baaraw ye ko ale bɛna kuma da an bɛ nin baro kuma ma da dɛ wa kelen bɛ bɔ wagolo soma n'a donso n'a jinɛtigiw bɛ jansa wa kelen k'a di paki kuma a kɛra seli euro ani dasi ba saba kameramani fila de bɛ yen bisimilatogola den bɛ yan wa anw yɛrɛ ka kameramani bɛ yan wa jeli pake de fana bɛ yan ala sago sago parce que n'i y'a mɛn ko bɔnɛfɔla kan ka di min bɛ micro fana branché o de fana b'a kɛ an ka to k'a hakili to o la Baki ni ye nazarala wari ye 5 euros nin tɛ se fa ye dɛ nin tɛ se fa ye o filɛ nin ye 5 euros fɔlɔ an barika mun ɲɛna kun jalen ɲɛkɔrɔba dɛ ba fila min fɔra ko ka musokɔrɔba jansa k'a don bara kɔnɔ o filɛ nin ye ये आजमा बाकी दिखा अब ये है ना बाहर चलेंगे ये सुने ना बोलना देंगे ना 5 euro बोलो ये बड़े बंदिया कोई sudah salah betapa pada tidak ada ke amana dijel ho mangati do moy nguni ko doje sema jila ti ko no jasa me fle pa ke ko ta la para kono abri ga mo ko jale ni nguni ana ganna gaswo mo yo لما يدري كما ببارو بمبلغ يكون فيك لنزرو ترفرج لكاي ليوري بوتك لنزرو بس سبلا دي إذا نمر بورا باكلي أيوة كو أنا ما كده تامله ada wala dia baru aman ada mikro cikgu dewa kamera mana pula dewa na tera tambe dulu kan gasila bagi yang ada alfoi ada lagi nala ada ambil naga ada penemunya jangan kita wala baru ada penemunya jangan kita wala Bagaimana ini boleh deh? Kalau alam ini punya, jangan tidak banyak. Bagaimana ini boleh deh? Boleh beriga. Alam ini punya, jangan tidak banyak. Apa yang boleh lakukan? Alam ini punya, jangan tidak banyak. Apa yang punya, apa yang boleh? What do you want to play? Mahaya guna, nama kapal mau bajakan tak sih orang tak cengkakan kami atau ini. Sulam kita pun jangan mana, kalau kan orang yang jahat tu mana. Ya mereka berhenti jahat jalannya.
Emo ko de kame ambaro. Ora vai de bala de bala. Ora vai suta ko no noza. Ko majira ganye jombo. Riza bani daga. Ora vai suta ko no noza. Mai ke bani ne ko. Riza bani daga. Ora vai suta ko no noza. Siapa dari takkan jawab? Mau jadi ni?
Amogo, Mozoye Mola Grilla, Mozoya Jamina Mola Grilla. I tell you, I tell you, Mola Sama.
bisina dabunya ne mafage yini ga dabunya to ne na ga di kuma bane ko nan yata de mi fa ko duniya bari mo ta gele ne to la to la ga ce ka ban la don dia ba kan la ga de Idrissa Bakari di tiga daka ko punya lu dasi kemenane bagi ka keme fladima ay dilema ka keme fladim patima ko karamo ni fle ni bite ale mai woni ay ale wulla fadro fole ni ngara ko ale kay na wulla ale manga na shula parce que ale karamo do wallahi shigato la kono ke be le bon mi ngara shigi aha ida ay keme fladi ngab na bana kono nde na do na ate ko tude ma be bi ewa bisa ko be fla baki ko mon bi ko ni kan ke ka voile na parce que muso dole no onu be ki lame ke ba ko dole no be ki lame ibe mo voye bishu na be mo aye parce que na bi da ko bare de ka bola ni muso mo la ke ma te ko ta she adoya akwai turba wabin da girma fufalo bage ko ka ifo wanda ce Allah muso sema ani ginetigi ani donzo ko fili be bela gani ale tere na ka defa policy defa baro kalam mace ne ale rebelindi no shaka tarawuli ale b'a bonya to bravo ka jɛba jasa k'a di baki ma 200 ko ale de karamɔgɔ ye nin ye k'ale karamɔgɔ jasa k'a di baki ma jɛba jasa filɛ a karamɔgɔ jasa fana filɛ e ni ko k'a bari ka bonya la ko jali ɲɛ kosɛbɛ kɔrɔ ba mo kɔrɔ de baki itiga daka karamɔgɔ ba b'a fɛ ka kuma jeliba n bɛ wɔnkolo cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ayiwa k'a bɛ wɔnkolo cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo jeliba i kan ka suma dɔɔnin 2000 minɛ i ka kuma ne b'i fɔ ko ye balo ko bɔ ko ne ye jeliba ka 2000 minɛ n ka kan labɔ fɔli min miiri kun fɔlɔ o tun ye kɔntrɔfɔli ye fɔli fɔlɔ o tun ye kɔntrɔfɔli ye a bɛ hakili jigin jɔn na bi a tɛ fura ko la a ye fura bila o tun ye korokomu jawaraden ani segu jaloden ani jalo kɔrɔgɔ kɔnɔ. a ye hakili jigin jɔn na tuguni a tun tɛ mamadu sisi bɛrɛ wale a ye hakili jigin a la. Fɔli ko a ye ne hakili jigin jɔn na Abiya an ɲɛ ma kɔnɔ bajala fila ni sina balolen bɛ an ɲɛ ma kɔnɔ. Fɔli kiri ko a ye jeliba hakili jigin jɔn na tuguni Madu Jara a balolen filɛ nin ye an b'o kɔnɔ n'a fɔra ma ko an b'o Dawuda Yatara. jeliba n bɛ fura bɔra ni ye ma sika ni hɔrɔnya tɛ tiɲɛ fɔ ye ba ye i y'a faamu ne bɛ fama kungo la yan e ka se ka kuma ka kumakan ɲɛfɔ mun de la ka min ɲɛ kɛlɛ ye i y'a faamu n bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ de fɔ n ye bama bɛ se ka nisɔndiya cogo min na o fɔ n ɲɛna ba ye jeliba ko bɛ minɔgɔ b'i la minɔgɔ tɛ n na o tuma ni minɔgɔ ye minɛ kuma kana fɔ ye ne bɛ sɔrɔ nin tile i ka sɔrɔ Bagi hali bi kuma ye a ye tigɛrɛ fɔ Sibo ye fɔlɔ sa muso a ye tigɛrɛ fɔ Sibo ye parce que n'i ye Sibo ye kɛnɛ in kan yan nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye dɛ nin ye siɲɛ fɔlɔ ye n'i ye kɛnɛ in kan Salifu Fama kanu de y'a se yan Salifu Fama kanu de y'a se yan i b'a ye n b'a wolo la ani n b'a kɔrɔ cɛ la kelen tɛ n b'a wolo la ni n b'a
tano wala dukula iya damne sangale ka damne safra ka damne safra ka damne sanari ka damne saluru ka damne sawaro ka damne sawaro ka damne sashi ka safra ne ni asana adatana ne ma koro bani Jelba Bamba kami se kabel ko. Isi tong awanan di patima. Ano kuma pa? Okay. Ema kon man ko mulai buju. Wallahi. Kita no be ha. Pandai kita. Sigatala. Bukan tak. Aku belum menentak tokol kutenda. Wallahi sigatala. Ne fuan problem ko kon buju. Ajela baba. Nama ngeta. Bukan tak pasai nangor. Udah ke bija. Ne kontrol flota. 94. Na kontrol flota. Kontrol di namanya Sandura. Ayo. Ne wanan di mama. Aku pelaku. Saya jansa di. Mama jansa. Kodama. Semua kanun yang sampai kanun mereka. Hey, ni apa kau jawab apa? Ni berapa? Apa kata dia? Dia buat apa? Lagi, orang kau berhuan nanti mebo dalam barang pulau. Ayat tu mebo selasa. Minyak. Dah siapa nanti boleh? Kadiba. Ayat memerengkai yang boleh mangkul kono. Kono dah lalu, orang mangkul kono ni pokok apa ni kono. Boleh mangkul kono ni. Syukur ni terasa, orang mangkul kono ni pokok apa ni kono. Ay mamure kaya boleh mamure kono ni. Kena kelata vende boleh mamure kono ni. Boleh kono ni. Boleh mamure kono ni. Punya mana ni na? Kurang mamure kono. Boleh. Semana musuh. Nani. Mbak bela jadi buka awalnya mandau bamba kami. Kau ini bela jasa, buka kelanding merah, anu kerja mana? Bak laku kita berapa? Bagi hari berapa? Bak laku berapa ada? Serang dah dosa balik aku. Di sana yang itu. Ayo kita apa ni logo? Krisa, kamu boleh seguramente dijo boleh imono. Silva. Oh no. Amo kamu. Iba po pagi. Nabi sigurang di. Aywa. Nabi ada pagi yang kontrolai. Siapa yang buat pasal magari? Wallah sigatala. Ya po. Pagi beda dong. Kamu ke? Nabi pagi yang jansa. Aywa. Bafla. Udi mama. Bagi pagi jansa bafla. Kali bapak berilah berhala jangan ni. Kalau buat tamanya mata apa? Ni yang bangsa ni. Ya, beri ya tahu dia. Kamu lihat ni apa? Kita lihat lagu ni. Apa bela?
awada ko dulu kami ko manane dokso de na ba so mate bebe ko awa bolo bagi ko ni la doicho bani akana ndio msukuli na hata so ko ami cheni kakene kamba fu abani ba kababa ko ba ko kai nela la ne mama ya pa se bana mama ai ko mo ada so ga ko ko ne pa cha sabala mama ma bana sa na fi do ko bala ko bana ja sa to ba kede ka di ba ni ma ni ba ya mana pancha kamu le ya wallahi bagi de ko aye jo foli di kanyana so no amawu ba ni ma di jansa la mi chi Allah akbar mo do ma le di do nana lo aye janto ke ne che bana mama me ala janto ka barka da sa ko ba me jina ko la me do ke ka kene ka jina ko ko bana ka jala la ka san chama kai da amen ona mai tu ba ko ni mai ya pai ai so ka hey sabali ay sabali ay mama da ay sabali yan na fali le ay mama da ni su ma ko na fali da ay sabali ay mama da ya sabali ay tibe ay sabali sabali ay tibe aha Bagaimana juga sebelumnya? Bagaimana kita masalah? Kita bukan ini bisa dicek kira refo. Negara bukan ini. Ada di negara protes refo tidak mampu protes. Bisa dicek kira refo. Kalau refo tidak mampu ya, itu tidak ada Rasulullah. Jaga andananga indurgro sigurane trisa andananga hombolide doya andananga indurgro momo besa bola andananga afrina dane gadda hoy so diwa tani munu wada aywa mama yuma min fatla Jembeli kala hagi la kale ko ta paglo pala ko bagi jadi kale di bo ni kale di bo wallahi tu bagi dalai mo fene jansa ba e ba me ko la mi fi ni bi fene ki so so ko no fana tu abna let's go Bagi ni bi fene ki som fas ko na danga tan bi som ni bi fene ka wante gwal bo ko so na ka di ma ko ene ba bo te ka di ma ina bagi ba ko na sa bo brine ya donyo no ya tiri ba ka bo bari ga bu jana dere yesa Hello, Dirza Boriga. Bagai. Yene ko mun ya sumurwa sai perle ni barka ne ba tran gawado. Dirza kamara ido su.
bala ma ko dori parce que ngar ba dire ka fa ko sabata si ma saba we ko na de ni ga ma fi ni nya makara ka de ko mi na fa yeso ma ka de to e to de pende de ma de bi mi ko me de bo to la isa yeso Cristo kamera sibini ma pare kamera tabini ma pare kamera tabati ya soma tababi kuna bravo tabati ya bravo tababi kuna bravo binu tu de ma de fedu fara shiba ku fende la de jaba Cristo la beta ko ya de ne ma ka de Bagari afọ Cristo ya ko sama si ma sama wa ko de sama be na tarife ibikafe na banila ibikafe o ye sama de ma wolo fa ani ma karamo ni nu tarife ibiko fe no bari de ko fe Cristo ya so ni ma ika sabara ko katla ka do atu ma to me ni e do ka tama de le ko ko de ma to au mo de kiti de la ko do sa o tabare lo Nyamagala ni bijasa Ye cakap apa yang lebih jadi? Siapa? Ini benar. Apa yang lebih faham? Benar. Tapi saya bukan nak ambil kosong. Bagi. Bagi dia balik. Bagi. Apa yang kamu nak buat ada lagi lupa? Esok ibu bila nak lakukan itu, lah bas lagi lah. Bagi mereka bukan macam ni. Anda belum orang pernah. Ibu bila nak lakukan. Oh, dan anda ni jauh pernah. Dua orang ada ni jauh pernah jawab di tablau. Desa badi warna ni. Mereka punya ajar ini. Wah, apa sih saya nak kau bego? Go, dia kena nak juru bel. Air mata terpakai. Bel aku fokusin dia. Wah, apa nak kau semua yang air itu air mata udah dua ni, udah cari kau sebab. Mana ni nak buat jom ni? Pagi ni. Teresa, mana ni nak buat jom ni? Siapa ni nalunga? Awal ni nak buat jom ni. Awal ni buat ni. Sana jawab bawa faham lah. Jawab bawa bawa lah. Di sana bawa faham lah. Wele ni ho, kamu jina wele ni ho. Yeah, apa dia? Wele ni ho ga, kamu jina wele ni ho ga je. Wele, wele ni ho jom ni. Jom ni abina, wele ni ho jom ni. Siapa nama kamu mereka? Awalnya ni nak buat jom ni. Ayah si rata jaga. Awalnya ni nak buat jom ni. Mereka punya raja ni. Awalnya ni nak buat jom ni. Sudah, bola ini sudah. Eso fue de ver en la como la bola tiene su vuelo. Ya va a vuelo, como la bola tiene su vuelo. Bola tiene su vuelo. Como Manula, como la bola tiene su vuelo. Message para el como la bola de azul. Sala como la bola.
guluma ademangura den monde lama ya du monde guluma ademangura den monde bombare du monde guluma ademangura den monde bamade bamra ademangura den monde ya jana wala no ne zalebo ademangura den monde ya kone demangura den monde demangura den monde munde zalebo demangura den monde dabagala no mulbagora no yele kala no to la muriya no se aguluma demangura den monde Belum membayar soalnya emang kan gue yang doni. Ayo mereka semua ada. Udah aku nasi di gue. Sangre bamba, sangfla bamba, sangfla bamba. Mana kayak ini kami angkat di dagan ini. Karena sebuah sangka. Padona akannya mau orang. Juina akannya mau. Mana dia ko minda bena disa agwa ki bodo ke la fa ayo ke ni ko be no yele ai ma do fa jama sina ko eni fo ai mo ko ke fo ya kone ko ñu lepp na d'abord c'est ça mu def la gadeli ko kay la sawo ko kura tazo faria Antonio, delle vecchie che trovo quella da 4 giusto come bote e vino e tesino. Prego. Salvo baba. Ko jugu le bina tabo sisa. Aya punya bela cha de ne sa. O te bashi. Ai mi ko ne bo amma ka kuma da ko nya kele bolo bare. Amen jamala jenufo. Namo. Musom bola kamboya. Namo. Bora kumasi. Namo kumasi. Ngalandre no. Namo. Shura. Namo. Amboye diplôme miji bakima. Namo. O diplôme privé. Namo. Ako pol kalamu temena ya. Shura. Namo. Mamuru watara. Ko ga watangi mamuru. Kwa jija kama kanuna amuru bena uwatane namo kwa le na so amuru bena ka folke atingi ni ngawanda namo pakita mingira pakima sa watan boru namo akone la baba ne wa bisa wa mene akoko me maruba wele Awana di Marubama. Koreka. Ya ada nang ngamini ye daro ngana sa. Ado
ako musokoroba nyuma mbe fɔli kele anw ye Chata ka wafula ko ka wafula di Chata ma a n'a nɔfɛ denw a ko ale nana sɔrɔ ko jeli bɛ ne bama fɛ ko jelikɛ wafula vieux do ete jafu a ko ale nana sɔrɔ ka kolotoni kala ma wari minɛ o ka fila filɛ a ko ne ni jelikɛ ni jɛn don ɲɔgɔn na karamɔgɔ kelen na ka bɔ Abidjan ko 1000 jeli tɔw wari filɛ abari yala bo yala fa jare ye ne ko ye salfo bama ay man kan waya doni yelo mo wuri mo man ambi jaya so ye mo kan ne bo man su ko do tigi nula la do tigi ni su tele baji tigi nula tele baji tigi ni ni ko yina tigi ni do mo salfo bama ko kala be mo nyagoro kala be ko mo nyagoro kala de mo nyagoro kala be ko mo nyagoro ko bo tudde kala be so mo dano dikin nga asuba mo nyo e ko la na ko ni su ele be ni ga do ko no ki ma tu ko ko me mo do kala be ro fa anyina bimila amuna ga no lo wala lo no ya hona ata to kan namsa du bariga wa nabizatu hu bariga bo ana fa ajana yelo jama ale to ko ma goro ba ge gunna mo e mana ga ko ne bora je kana sara de ila ko ne bo khara kale dilo Edina wa mun ne ko ma adama ngora den mo ne ra kana be ni ko ma ba wa be no mo la ko ja ko de adama ngora den mo ne ra dale ba ko bari gaye adama ngora den mo ne tro fri Mana kalau kerja dalam punyung gaji aku anggaran ya aku bawa hati kan, bola di dalam masa kena hina so, saat bola ni sudah sebagai apa ni bamanya aku korang boleh, mereka tu sedang gaji aku mula kerama ya aku, salvo bapa, mesti jawa nak kena mesti juga silawai, sandang berita bola. Sandang ko ni dabale bari ka pro late wona bari ke kan so yela ngaso wala ko ko ngaji no mo yela ngaso ni baga manjale ba ma ke yenda ko ne indala so so to mana bala so hawa ta ne na kalo kan ga je te dum diga dum bari wata ni baga manya sigura ne dirisa abu bari ga ye ka afi bari na tro fere wala mama mo bulu mama sigi le play ko ya mama lan de gambo mo kinjina tigiba bari ga misila yesu ina sisa ko ala kana bo sigi ko sila ye ma ga me si mo yo ida ma dulu kana ya ka ba usula bo ta bo yena mo ne salafu baba mola digna ni masaka mina hina hanu no an ne kan bo ela ni jega gida kuma hola ngabe zo so yin bono
Tiens, qu'il a dit la go, là, c'est un assuré. Santa ko di bana. Eklo ko ko sa mule kan ma me ma ko di ka be ai kana sa. Sutana ko nu ka play dala. Kana jabu na mu ko le munya. Ba wana mu ko le munya ke ni ko ba ke mo na yo ke ka nya mo nya. Sang kono do. Ana ko jawab ne ko nya nga sa tan di ita bala. Koni kana do bi ko nya na mane. Ba ma ne ma kala do yin ko mane. Ba ma ne ma kala do yin ko mane. Kenna kala ni ko na nga ma di de. Dia mo e mwana mo ko mo e mwana ba ma le ba ma no mwana ni na ga mwana mo mo do kura pla le fram le ko di ko le kala ma ko ka no mo yela ga mo do ni mo ga ma nya to ne yela ga mo do ni mo ga ma nya to ne yela ga mo do ni mo ga ma nya to ne ko le da sila bugale asila kadi sila matulu kama samu lagana sabu wala kala na jamane na fama ko do ko ni ko wala mai la bera ay mo me ga ko ni ngabe ko wala ni
Eza. Mukana kono. Ebe mukele kabi na ngama nyoy kono de. Saka mana kila nyamba nyana be kono la koy. Mane bila ko be ko mani ne ye de tabula be ko la. Salfu baba. Pana jude ko ju ko sama de. Na fala ka tin so ni ga so mana ko don so ma ne be de don so la jore de ma ko daga ne ko de nyana lo do la don so ka ko la ko ko nyana de nyana ko wala ngara o ka de sara nya do ni ya de biri ba ko mama bari ka punya na Hawara kono na janjo jala ne na ujale de ditasha kono kono de Baka la bora yi ya kono ma anda dana ni no kono abiga ka dai fa ngani yo jale para be yin ka ke yin go yayi ay sabari ay sibi nyango ya maya moko ay ama do ma hanga chere jiri yela ka me ka kene ko ta ya sabari ni ko jiri ko dilawar ko ti so jiru to ka bara ya no kene nyanga min ble a nyango ya dabla nyango ya maya asawari atasido asira ay ko ko bi ba bara ke atasido ay kana no bono na mara ko ma jele kala na sara na mara ko na no do he na mara ko salamu na mara ko mai na kala na sara na mara ko na kuzo Samata abaye, ayo ya samata maula, ayo ya samata maula, to zo sire magade samata ba, to ora gamale. Como sogolo nana sogo maboliga, como sogolo nana wula da buhela, como sogolo nana sogo babolela, como sogolo nana tele babolela so waragore.
ya zoya sanu ma duru kama ya tarahu kajabu dinne wala tigla do sa kule jina no enne ne ba tende ka sira be ko wala ko ko ma di yudi sanu mo di mo hafrani sanu mo di mo hafrani be yi la da ko ya kle nyabi ina sa dai ko no te amina mu ga de da fa ne ko ba ja da fa ne de tere de kara bo di wala ne ba kara bo ko di be de ko la asigurale di be mo sigurale di be mo sigurale di be mo la shaga be mo la shaga la be ga bo ko bo ba ma de wala ko di ma ka blida di da de fe ina fa di sa ta ma di la de lo de la ya sa ta ga yo bo ma fa ba di sa ta ma di la fa ba e to ko na ga na ko na yo fa ko ga fa no Pagi, bawa ulang cina musuhku. Pagi, nanti, mau bawa mana kesong, saya mau bawa kamu di mana? Nanti, September baru kita bawa bawa pulang, kumang apa yang mana? Nyata ni konos. Pagi kali ni saya senang daya. Pagi. Saya ingat sama rempo. Pembaca salam dan bukan pelakor teknik lima. Apa yang apa hal apa hajar ini? Pagi. Ay. Apa yang kamu nak buat jalan yang kedua terisa? Kita belum minat kupana. No, no, que yo te formo para más. Es como me por la que por ya ni. Ya voy yo voy ya ando ya voy a cuando hago. Tanto ni de. Ni mana ta ni nam do ni ka ple go ku. Pagi ya horan ni. Ko ta kala na kala ka from ba me bolo ya ko din ni. Cuma tu no ka be happy tu ni. Jitne bhi gira hasil tu आता है. Ya pam. Akan apa pemain itu pemain awal itu. Ni upo biar itu kau indah. Kau mana wali? Apa mana wali ini tu? Problem ni lagi lagi macam ni. Pagi. Masa kami di, yo mi. Apa bahasa dia ni? Pagi. Cini, ni pernah pernah ni. Ni kalau nak jual kena kalau bidong. Kau ni ada dekat mana kau kaya jasa patang goji. Toko menjadi lah, toko menjadi lah, pemenang, ni toko menjadi lah, pemenang wali juga jasa watang adima. Ya, sebenarnya sebenarnya. Apa mana wali ni? Sebenarnya wali ni dulu. Baik apa lo? Pemenang terpasi. Kakak kakak wali you pun tidak kuju wali. Siapa yang pada utara Iba lokal lagi dia. Bagi ni mana po kunu. Memu wala mulu na buat sama peu kakak tinggi seperti. Nana do nanti ni kira. Balik ke, itu jenis. Mama, enaku. Mama. Ada kena di mana wajib bagaimana? Kena bagaimana? Beri. Ni jina ko kodo, sa anye doya la pesa. E ma fe bala mama silia. Ni jina ko anye dokal, anye jina bui.
Hey. Paniya mo balari wote nambora kanjo segere la tawo bubal kona. Bamana war jinne. Ako kabe wa tanke ka ne re jansa ko di. Jirdama. Bariga ko jara ko jara la. Jere ba bariga ko hala fa jere ni. Jere ko bo. Aterege. Kuma ba bin na wa. Jere jere ko mo le. Jelba chere ko baba. Mete ka mugro le da dakuya la ko bamana walje. Ya fam. Sari ko ne kuma jone de. Ni ma kuma jone fa daga president ma. Mete ka mesi. Gamke ko ko. Daga wari wala ngawina. Ba wala ne. Smo. Dokera. Baba, elle te kunu, elle te bi. Baba, ne kuma la fɔ kunu ya, o baba an t'i fo dɛ, an b'i ba de fo. An y'a daminɛ, kuma caman fɔra, ko caman kɛra mɛ o si ma fɔ an fana na. Kana se bi ma, e bɛ ko wɛrɛ kɛra tuguni min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ. Sago tɛ baba, hali ko wɛrɛ kɛra min ma deli ka kɛ, e ni ba ka bɛ ɲɔgɔn bolo. Kana se bi ma, mɔgɔ ma tigɛ an na, hali yɛrɛ mɔgɔ ta tigɛ an na. Ayiwa. An ka taa ni fɔli ye. Ni ko bɛ basu la tɛna ɲɛ. Bamananw bɛ baga ɲɛ dɔn. Bamananw bɔgɔ ita kelen de wali jo. Bagi. Dabulan kiri. Bagi jauh dari sini boy. Ye jauh dari sini lah. Coba tanya mana. Hei, apa hela apa aja lagi? Nak mau dah lagi. Ni jauh jurat kita. Jauh buruk. Bamananw wali jo baca sabba ya ko di mati. Sano bai. Ni ne dor ba. Ya aku ni apa ya aku ni. Dona kerana itu. Mana kena dona kerana itu. Mana kena. Wafla kalau dengan nula ematu nula jamban. Ay sabali ay dobo jaman ay sabali. Ay sabali kamera pesera ka filme ay sabali. Ay abunyoche ay sabali. Moko jingi mo na bin. Bona wali yu wo tekne moko jingi mo na bin. Bamananw wali jo ka kalandenw ni mɔgɔ mɔgɔ y'a wele tugun a tɔgɔ la o minɛlen don bɛɛ k'a wele bamananw wali jo. O fana bɛ ɲɛna dɛ. A ye bamanan wele bɛɛ ka bamanan wele wali jo. E bamanan wele jo kɛlɛ ala ɲɛna. Ne mana wele ko bamanan ko bɛnalen don ko bakɔrɔ kelen siyɛ 15. A fɔra bɛɛ bɛ den jɛnɛ kabakure bamanan de ka ti bange bamanan wale ju mɔgɔ latigila ni ma sɛgɛn kelen ɲɛna lona ko la daminɛ de tuguni e bila ni teri kɔnɔ dɛ. Bagi e jɛnɛ fana lo jɛnɛ kɛlɛ lo bi mɔgɔ le ka jɛnɛ woloma. Bagi Musa sanamu den tun ye a woloden bɛ yen fɔlɔ bi mɔgɔ ɲɛna lo ko bɛ yɔrɔ tiɲɛ. I terikɛ bɛ ti ye ko mɔɲɔn ye fɔlɔ bi mɔgɔ ɲɛna lo ko bɛ yɔrɔ walaga. Wale ju jɛn sa wele bi mɔgɔ ɲɛna a bɛ yɔrɔ tiɲɛ sa. Bagi kita ni yang dah nak tɔgɔ in fɔ dɔrɔn ye wa. Ayi mɔgɔ den ka mɛ wale ju diɲɛ mɔgɔ le nana bɛ yɔrɔ tiɲɛ sa. Mɔgɔ fila filɛ k'a d'i ma bɛɛ bɛra mama jansa ye bamananw wali fasa la k'a d'i ma mais a di ma de tɔgɔ in na bi la bamananw wali i bɛ sɔrɔ. Jɛnɛ fana lo jɛnɛ fana lo bi mɔgɔ ɲɛna lo bɛɛ lajɛ. Wa terikɛ bɛ ti a kun fɔ ɲɔgɔn ye fɔlɔ bi mɔgɔ ɲɛna lo bɛɛ yɔrɔ walaga. I baarakɛɲɔgɔn tun ye samaɲɔ wariko nana nana bɛɛ lajɛ pewu. Jeliba wali ju ye jɛn ye zan wele.
boy na lo ro jenda ha wani tunga na kwana ina wani tunga na kumati ma kowa da so magoye aiwa ai sabani ai banga no ya so yi ko ale ka basu jenna domina basi jeriba ale ya do ale ya wele wena na kana singa basi kuma po wa keme ale wa biduru ole me basi po mono basi jeriba ko ale ma dabwa kama wajalo kwenye na mse Roma ko olu kayo pangara kaye ko alele ka bama na walejo ndama fi folo alele ka bama na walejo wele pangara ko desi ga kuma ke da jeke shide se sika yorola ni nana ale ka bugu jɛntugu i ye kɛlɛ tigɛ i b'o sara dɛ siga t'a la ko sera yen ci dira dugutigi ma dugutigi taara n ci ye o taara se ko yɔrɔ ye taa filɛ o ko yɔrɔ filɛ ka ye n'a bɛ bɛn min ma ale k'a da fɔ a ko ale y'a di ala ma ala de y'a di hali bi a wabiyaw bɛ yen o dule b'an kan na dugutigi bɛ yen basi min jɛnna ba min jɛnna ka basi to ka wari jɛni bamanan waliju ko ale yafara parce que maa tɛ se ka kɛ waliju ye n'i ma limaniya ale y'a yira ko ale ka silamɛya ka bon n'a ta ye ale ka limaniya ka bon n'a ta ye ni ko kɛra mɔgɔnafin na i b'a di ala de ma kana i t'a sara waliju kuma fɔra n'i ye waliju ko kɛ a kuma bɛ fɔ kɛnɛ kan kafin mɔgɔw b'a minɛ siga t'a la bamanankɛ ka bonya la quoi a ye mankan dɔn Mamara bro ya jamba yoro. Jamba go jamba bro ne. Mamara bro ya jamba yoro. Mamara bro ya jamba yoro. Jambale jambale. Mamara bro ya jamba yoro. Kana bo kuna dolo wala. Allo, Ilo. Masolo. Odi una dolo ne na dolo. Uno è io no. E ma na dolo. E avrei una dolo ne na dolo. E ma na dolo. Ora che na dolo ne. Ma na dolo. E ma na dolo ne na dolo. Yawana, Timana Hulu and a Luna. I never see that at anyone I know who I don't need it. Timana Hulu and a Luna. Ye poli la wulile
Mokabang pwede bukaban na. Ginawa nila barangay ko. Iya ko na. Panilang barangay ko. Mokabang pwede bukaban na. Tuloy paniluan na barangay. Okma man ko ba? Siguro okma man ko ba? Mokabang pwede bukaban na. Tuloy ginawa nila barangay. Ayah ko na itu naman ko nila barangay. Nabi hidriye panilan wala wujile. Ya orang kita orang tu kami jadi ni boleh pakai kan kita beri bawa dulu. Mungkin dia pun. Ada mungkin dia beri lagi dulu ni. Ya orang ni dia nama jadi dulu lah. Musuh macam intelektual. Kata mana ada nak rasa beri lagi kalau macam ni boleh. Perkara nak boleh lagi lu jauh. Ya kuna le buka le ya donuni kongo bena min ho bena salibu maha salibu kongo bena min ho bena de to kongo de ji kongo de na kongo bena min ho bena anyo fo ama ya kuna de mana sura ka bena na lo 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 wa karande o ya anyo fo ama be ya de mana sura ka bena do ko lo ha dia na ne bɛn bɛ ko ɲakuɲana yakuna cɛ kɔngɔ bɛ n'a min kɔngɔ bɛ na sa to kɔngɔ tɛ ji ko dɛ bolo ne bolo la a dogo la ka kɛ fɛn ye yaya ne ka lɛ donso ye ɲɛnama dɛ yaya bisu in na ne ti lawale bɛ lasana ko tɛ nka an bɛ ɲininka dakuruɲa kɛ ji ka kɛ donso ye k'i jaabi. Ya kuna jina ngada we naga ga do ya jabi juno pare wala ko ta sana ko na so imana na ne ma ko be do so ko de bulu ma ani de so do so la yama e de so ambu ko la na so
Ya ko ma dina ko kan yi ko ko mo ta jamo to mo hoti yare ya ina yesa dan da ban ni na ma fe kamri ni ma e kamri pa kana che kamri bi mana ye ko dai ta man ni dai ngande ma ko ma ko ra le bulu akura ne be be ye ya na diga tro bela nyama na diga tro be yembra ko nyana jona le anga ko le no re ay mangani ga tuya indiri kono ya kona tuya indiri ya abia wala mama tuya indiri kono jina dige tuya indiri ay mangani ga tuya ina ay mangani ga tuya bodo ya kona tuya nage ay ma wone ga suya inaga yo le kala di je ne yo ma suya inaga ay bro ga suya inaga e wala manena na wala suya inaga kone suya inaga kone suya inaga asele no ko ma suya naga we ya gona suya naga jone kala ji jene yo ma suya naga nabe ya kele na we wala manena na ko na suya naga marwa suya bodoble suya naga kai ma droga suya ina hele mani ga suya naga hele mani ga suya naga Bariga punya lo kau jalan juga. Awak beri, nak kau yang sama ni. Ayo pukul belah. Ayo pukul belah. Ayo pukul belah kan? Lo kau ya. Mereka punya pujian ini. Bukan ya tuh ni. Betul betul aku pernah melihat mereka jangan apa macam apa punya. Bagi. Nafisa tu kumakando. Usama wuli mingera kuno ale kasama wuli kara usama wuli da mamuru bani mamudu nabi kwa tuganda idu do ta mamuru ye wongolo kona ya kuni semini ne nyae mao makana ya amma fo mao ma
i b'ale wele a b'a wari sigi ma o sanu de filɛ nin ye Abu Jakite Abu bɛ min Abu Jakite don k'a ye layiru ta i ye tafe saba Allah tara k'a bɛ d'i ma tafe saba filɛ e kɔnɔ ko nafi bariga lɔbari hadi bi jugu ye kaba ko nafi bariga a nɔgɔ ko ba dɔrɔn dɛ maa sara ma ɲɛ jan ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn wolo la nafi sara ko ne kɔnɔ ne ma jɛ kɔnɔ fɔ ba k'e ko namu e ka bɛ nɔ bini nafa dakuru ɲɛ kelen bɛ jeliba ko layiru ta ye ka fani filɛ dagi juru tɛ ye a ko parce que sorcier don juru fɔ a ko n y'o de fɔ n'i ye cɛbalankolon ɲininka ko cɛya symbole ye mun ye a bɛ bolo bɛ kurusi kɔnɔ ko kurusi kɔnɔ fɛn don ko tɛ ni kurusi kɔnɔ fɛn tun ye cɛya symbole ye premier ministre tun ye di Sofoni ma président tun bɛ di Sokɛ ma o kɔfɛ jɔyɔrɔ ko don n'i kɛra cɛ ti jɛ k'i jɔyɔrɔ fa i y'a minɛ ka taa so ma ɲɔgɔnya sabali y'an ka téléphone kɛ ne ye ɲɔgɔnya sabali sa baro ne ni bila ni diri bɛ ɲɔgɔn na dɛ baro i y'a kɔnɛ mɔgɔ bɛ da mɔgɔ la kɔnɛ mɔgɔ bɛ tigɛ mɔgɔ la kɔnɔ ŋa i y'a wolo a baro ne ye baro de la ko bila ni lobili ɲɛbɔ ye ya ko ki dara ma dron ko me fa ka nya ko nya de ka di be bi wolo la por ba ki ngonu fo le ka be da be ni le ko be do ko ya me nyo de ga ko ni so ma ga ni nyo ko ba de de ga ma dron ko be ya ka ba ko ri autorité sorcier ya ko ki ma dron ko be ya ko ni ba de ka di be bi wolo la ma bla je robe mona e yo no wala je ko ma bla la wa buri bi do no ko de do mona ni bi so ko ko de ngai nya ba ni de se ka ka je a foro nya ba ta ko so do de li de kadi wala wala to la je kadi yo kadi la de ga mo mo ge ko ke ko sila sorcier Bagi, bama b'a fɛ ka kuma k'i bolo da juru kan. A ko jeliba 2015 ale tun ye ji min bɔ sukɔrɔw ye a jaabila san 10 ale ye Maduba ta nakana kumare kala min ye kumare Abu ni Mamadu ye o ka se ka to ka jinɛ dɔnkili la ale fɛ yan Wangolo la cogo min na Maduba fana nana a nana kalan na k'Abu kalan Abu k'a ɲɛdɔn bila ale ye don ka di Mamadu ma ko ale ye bila don ka di Mamadu ma k'a ya bɔ yɛlɛma kɛ ka bɛn ni san yɛlɛma ye ka moto in di ka cɛwule su jansa min ye ale kalanfa fa ye Boriba Watara fa ye k'a di Baki ma Baki fiya di Maduba ma ko Maduba ka to ka ci kɛ a ba ka ciw kɛ n'a ye ko parce que a ba ye fama de ye a ye kila bɛɛ lase kalandenw ne tun ɲɛna ko fɛn in ma na o Baki ko ni maa y'i dɔn ni turu kelen min ye n'i y'o tigɛ ka bɔ i kunna i bɛ kɛ dɔnbalafin ye an ka taa fɛ Baki su ya ni jauh manga, kau ni jauh dari ni.
jere yoma joma manje konale ni jo bele tuya enderebe boage go tuya enderebe joma jere jone yoma tuya enderebe joma baga jone yoma tuya enderebe ay ma muni ga tuya enderebe ebe ma muni ga tuya enderebe joma jere jone yoma tuya enderebe ya kuna tuya enderebe ay ta ko be tuya enderebe amana ta ko be baba ijo peka tawali tuya inake kone tuya dobe idanaga sanongwe wa nemo lobolo moyingi bille tuya wule yoga jingi jeni nyoma tuya nage Everybody has a nugget. I am going to what it was. So like it 3 hours. What are you 3 hours? But what are you 3 hours? Aywa. Pagi. Kwa lebe pamoja walijuka tile jereba ngaya ngaya sabali jereba. Lasana ngaya mangano ngaya doni. Uwap laple polo. Aleba kusani pambe jansa kasi uwap lapaki. Uwap laple. Alipi aleba na makora jansa tukuni uwap lapaki. Mesa ndo beyo ni pesi ba bulu kala kesu ndaile moto kesu ndaile abe yere akore mamote ale promoso aja jabi ale ba jasa wafla wekele duni Sigi, hoya po yung mga solo doon ay mangando ya gala. Alam na nafi jaza kasi wafla. Alam mo sufla na nafi jaza wafla. Kita ko kanimo. Dahang do ba sulhanga na yun naman ya. Ito naman din kami pa. Ito para berite sa kita juga mula. Oh. Sorry. Kapra yung mga yuro jaman. Aywa. Ela mnawale kagana te kwa gulu pa pia samena ngwe pariganya na kola je kuno ka tumune ai wa ko jelu be ayamne aha anugara simule bugale ya dogo ye ande dongri do dayewa pariga punta ko jalaye na ya lo so wala te so mo lo bolo ko na te sara nyandoni do ngoro ne lo so ya bolo eno ko ma so ko so bolo amana ga hulule ne do yela amana ga so ale ne ta ati lo ne para bala mo te do ba ti ye ga do la o ko ni ga so ko lo mo na abre yo mo ko jere ma ya kuna na mga ni kana mga na talaga mga ko pa manye pare mga ko na so dala perde wallahi apai muso mo wa lo nya mo ni mga yo nya law so ka ke ba wala ta ma kita ka na ba ya gwa ta mana ka ye so ko ba yi era ko to so pe me to so wala me ta le ho pa pra ma ji bu mo ya kuna so de ya gibara ne son na fulmin na fulmin kutale enna tiyan na fulmin baje na fulmin kote ne law bai ne to baje war bi nya wana miri nya ma tuni
na kuma dɔ kuma ni ɲɔgɔn yɛrɛ e ti miiri fanga wa kabiri bɛ mana wa kabiri karamɔgɔ fana na dɛ ale ni karamɔgɔ dɛsɛla don ne kɔni balolen ya ayiwa aw kɔni wuli bɛna ka bɔ sisan Bati kana sikana wuli. e fana ne ye walijuw bɛ ɲɔgɔn na dɛ ne ye bali ne kɔni dɛsɛra kuma ɲɛ Ne bɛ bamanan ye. Bati. nahamola Ne bɛ ko fɔ étranger tɛ. Golfo caman e ka ɲi ka kɛnɛ kan. d'accord Kuma tɛ se fɔlɔ. N ka kɛnɛ fana na i bɛ wari min sɔrɔ i t'a sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ la Wangolo fana na. Ne ye Wangolo bila i b'a sɔrɔ dɛ. Mais Wangolo commune na i t'a sɔrɔ. yee se bɔsɔli dɔɔni a bɛɛ kɔnɔ dɔn nka kuma bɛɛ kɔnɔ dɔn nka kɔ N t'a fɛ sisan ka wuli fɔ. Wangolo ya Sabu ba kuma dɔ ne kɔnɔ ne fana ko baro la cɛ mɔgɔ bɛ dimi k'a sɔrɔ dimina ko tɛ dɛ ma fɔ t'o wele dɛ Wangolo dun siya bana pewu Bati Wangolo dusira a ma ban. Sabu n karamɔgɔ ma ban. a sɔrɔ fɔ bɛ min Sɔrɔ fagala de tɛ. mɔgɔ sɔrɔ kɛlɛ bɛ min sɔrɔ kɛlɛ bɛ min Bati hali dɔgɔtɔrɔ fana ka butigi gardien jɔn kelen bɛ taa sugu ba kɔnɔ salafo dɔgɔtɔrɔ fana ka magasin gardien jɔn kelen bɛ taa sugu ba kɔnɔ ne ma dɔ fɔ i ye fɔlɔ ma dɛ bari a bɛ san caman bɔ ne ni dɔ sogo ma ɲɔgɔn ye Wangolo ya maa ne ye fɔ dɔ la fɛ hali na o kɛlen k'o ka kɛlɛ ye cɛ k'o kɛlɛ ti jaabi n ka tɔ kelen barikaba ye golfo Bati Tebe dusu sogo ɲimi. Mina min fagala tɛ a kɛra faga yɔrɔ min na a yɔrɔ ka jan. E b'a ɲini. Mina ninnu fagara yɔrɔ min na a fagala Burukina mɔgɔw ye wuli. e bɛna wele dugu bilalen ye a tɔ dɔɔni N ka kalandenw ye wuli. dɔgɔtɔrɔ fana na ne sogo ye fa a ɲɛ dɔɔni ya e ne b'o tonso fana dɔn olu ye tonso in ɲɛnabɔ fana Bati o bɔra e ka dan ko nafa o tɛ yugu dɛ n t'a fɛ ka tonso ni tonso tɛ kelen ye n t'a fɛ ka n sitana wuli. Sabu sigi ni ma fana n bɛ se ka sigi bɔ kɛnɛ kan. Ne ye sigi tigi de ye. Ne ye sigi kɛ yɔrɔ jumɛn n y'a kɛ kɔrɔba dugukolo kan. Sumana fɛ n bɛ se ka sigi bɔ kɛnɛ kan. Ala y'o kɛ ne ye. Ne y'a yaala k'a sɔrɔ yen. bari ka bonya la ko ye ko Sigi n'a waati sera dɔ yɛrɛ n ka foro kɔnɔ n'a ma sigi yen fiyewu a ye bɔ Bamako la. jamana sigi bolo fɛn in de la an bɛ ka sigi da kɛnɛ to i bolo la Sigi ko in bɛ yen fɔlɔ. wali yo e fana sigi bɔ kɛnɛ in fana kan an bɛ taa k'i da kɛnɛ to i bolo dɛ wali sigi ni mɔgɔ tɛ fila muru wale siya fana barika bonya la fa a jala ɲɛ sa ne dun ka nabi sadu wɛrɛ kɛ wa salon ka ye layiru ta ne fana k'a fana kɛ ɲinan ta in fana na nabi sa sigi o hɔrɔn ye dɛ barika bonya la fa a jala ɲɛ ya muso ɲali cɛ la den tɛ fa wula cɛ tɛ muso dɔ tɛ ma wolo ɲɛ nafa tɛ i la sɛgɛn kana kɛ fu ye sa hɔrɔn filɛ i la e ni ya fana ka don da kelen ka bɔ da kelen o bɛ mɔgɔya fana diya dɛ e fana na bɛ fu ne ye ne lɔbɛ wa dɛ mɔnikɛlɛ tɛlɛ ma jɛ wa mɔnikɛlɛ tɛlɛ ma jɛ o tɛ dɔnkili jɔ diya la wa ye i la dɔnkili fili kɔnɔ ayi kana ba mɔgɔ la ko fɛn t'a fɛ mana kɛ fɛn tigi ye don min don mana kɛ fɛn tigi ye kɛlɛ ɲamɛ dɛ mana kɛ fɛn tigi ye jamana jɔnbɛrɛ ye a bɛri yala mana kɛ fɛn tigi ye ayi ma mini k'a dɔgɔko mana kɛ fɛn tigi ye kuliya mana kɛ fɛn tigi ye ayi ma mini k'a bɔnyala mana kɛ fɛn tigi ye bari watara
Fiu Jugu. Afan na fiu kude ka ba ka barka sutra firina. Ne ko hakilla anjina dada ne horo ko ko amma ka ngina. Dumi ay jo so live la wodo akuma kujili kuma na jo yoro be biso. Di barka dai ka so sutra firina su. Apo na fi kuna fiye. Abu ya ka foli mimi na ke boki. Ya ka foli mimi na ke boki. Baki bazen mimi yela kale ya metri wora tabiaka kala ka duijana. Ne no trombo. Na bioriyo bariga boyela ba hadele. Aba pomolu no sigata na so. Yena pa musiri ko gele be dunu ngoro mati ko be ni atu so neo. Na mizado la segete ga kwa baneza. Abega dudra bini na fa kana nyako. Ya bona ai wasi ngoro ta ka mabure. Tumo bini ga sila. Jama, orang menugang corona. Pada hari jama, ini yang menugang corona. Kalau orang belum, komong menugang corona. Ayo menugang kamu, orang menugang corona. Jama, orang menugang corona. Sering kan orang, orang menugang corona. Orang menugang. Jangan orang menugang corona. Orang ini nak corona dia. Orang menugang corona. Bila mau jama,
balo ne tole du ko nye bu ngalu wa la ko non balo ye du ko ni bu ngalu du wala gelel beri ye du ko ne sa ko ngai makan do ya do ni ni wala du ko fa tamay re fa wala ko ne fa wala daba fa wala do ko maye ko ma ko na fa wala ga ko ba fa joju du na fa wala ga ko ba fa re fa wala ko te daba re ko na fa wala ga do joju du na fa wala ga daba re e mo na ko jam ngul ko ke bolo ga ga de kle ni jere so du do ga fa wala bolo de na ga no moy de te wala gi la mo ko la fa je du de ga lo bolo de e ta du ko da ga ni che de ga do mo wa ni vole bolo ma dinu ka me ha ka ba ko shula bolo te bo ni no ni balo bibi koro ko mori saya sera ko mori tere ko mori jeli te ko yela fa hegi balo de ni be baro de ko na fa ajam nyangole fa ko le ma ndo me mo na fa ko sigida ke bo ma e bolo ko ye fa ko le bolo la ngabele ma ko bala ko je fa na ngo yama na ko ka tigi fa na re o mana tere ka te ya kan fo fo ko yama fa do me fa ko le bolo ko ko ni kan ngoro mele o yama ko ka saba fa na re amana le ka te ya kan fo fo ko yama fa ko le ti yenu mo na che fa ko le fa ko le mo jelu be mi ye to bolo se bolo numu kama namna filamu za lazima iache na egora ga numu yiwulela ega numu yiwulela ga numu yiwulela ci amana ga ce kulun ko banyana ita to ngam na dogo ya kaso kanta Allah da yamma ko kede ale kale bosula masiya lungelembe kanta la boro jala ne la faje wadiri abiya to golo ga je kanta bariga ka musa wala ne ka tro fere e wore ju fere o yi fere ndere ye fa ka ba wore musa lan ga mamma ngi trawre aku ngara bi musa jabra bi bi musa bani fere ma ti musa fere ma ngurani musa la bani fere ma ngada tulunga kuri de jaba anti jogo ni ada guru ya galwa ni ban barama mi ga tro fela ko jono na diga tro fela jaba sini kana kwande sawo sa ha ko gura cha lo wala wuri e wala ni no ibe jono to vrelo to glale ayu yu vre Togola e ko na den mo ibe nyuno ma togola de den mo ibe nyuno ci amana kan mo wala bizu na ngabe silo de no mo ga no zo pore fala lo na aluni bi faga kre no bi mo no muy bona bi ya domania tuni fa ka balo berna yile so yile fa na yile da ba jo koram mi mangi shu ga fo nyano jaba imanduno ga ma ta ko be sina ko no ro le dala jeli da ko yela fa yi balo de bla ko da ko yela fa yi balo no mo de mo ga balo ko mana fa nyu ya e mo ta fa mo la muhadara mereka bola ko mana che moy bona mana do kelen ni ade wuru len dinta o yo ko ro ngela bola dama muzo ko ma bo ferlo di so folo bare jefa ima ngoni inga be be
kini ga jagura ngini yedi nga kontrol fasate na bro ni ifa ja ifa ibi manjezia Kondo wala yo yem bune mangro kondo ne kondo daban mo bune mangro kondo ne mo ko abuli kondo ne buli yo yem bune mangro kondo ne on jamani ne na abuli mangro kondo ne mo ko buli yo kondo ne amane galna mole mangro kondo ne kina galata fende mo buli mangro kondo ne mo ko buli yo kondo ne digile ka do yo ay mangone kaya mole mangro kondo ne kalau digalata fende mo buli mangro kondo ne mo ko buli yo kondo ne buli mangro kondo ne kalau digalata fende mo buli mangro kondo ne mo ko buli yo kondo ne ay mangone kaya mole mangro kondo ne so simho mane nga mo buli mangro kondo ne mo ko buli yo kondo ne kita kaso no mo ga be ya go mo ga play aywa jaba je ko ne ja jongo be fa wo bi bulu la ko no di ya to boli play de mo bari jange to be mo ya jajo ndakuna demolo la jajo ndakuna demolo la kondo mama ba jajo na boye kondo mama ba jajo homba bo je probat ini su mana je balogi lono de longa me fa kita dengan dole je prenda le bi jani atro ni fa manga ponya na manga mo de bla janga mo ko wara nyani ena sana mo ina bada kunya kelome saka dole ma dulu ka be ya ka ko ni ka ba mo ya ba da kunya kelome ne mo nyambo ni ko lo ka ya nyi ni du to boli place ti la ka boli ta kunya ti ko ni ye he ni bole yo abe agli ji to na fa ko ko benaga ila na ngwa tigili na do fa ko kulubala kala da mo titri ko fa ko soma dan solo jigi wele ka fa ko jelo jigi wele ka fa ko bilan daga mamma ngalungli ale do na wele telephone na lo nga ba man mo bagi ngonna mo iga telephone rowe abere so na hola jabu ne ka do mo ko boli ta kunye ti yango e bala na muri ka be ya kirim go kini nga suyi nanta bu ne ki biri nyama ma ne no bu nyama bro la fa allo nyama bo ko mo na ke e bro la be e nga du be mo ko yo mo du ati ba ko ko nyama ne bere kamera ko ne bo bo e lo nga du mo yele ka so la nga be je do aban so mo ri fa la nga be do mo bi mo ru ba di mo ga bo nya yele nga do ni mo ga do yele je ko bo no imri pa kama imri be mane kan jabu do ko bi ga kala no e na ga tam ne do re didi dadi ke baba salbu baba wali ju albarka na beka baba
wali jute ya baro mabuti na ya baro mabuti na akwai gurba ko bamana wali ju oye ale korekale sanye kamse bolo to jwa la we chain wallahi shika to la we chain ale ka kene de ne ga suku ga dugu ke na le presera ale ba chi ko tri presera to fo ale le ba la na la dugu ma ke kwa me nyoma soro yiri koro ba la ko ka di bamana wali juma aka yɛrɛ jɛma sukɔrɔ ka ko la ko 1000 o ye jeliw ta ye 3000 bɛ di gɔnifɔ ma a ye wari falen joona joona ko k'a fɔ gɔnifɔ ye ale ye soma de ye ale ye jɔtigi ye dɔfɛrɛ 3 de b'ale bolo ale tɛ kɔngɔ da dɔn wallahi kwale ngoro mana ko tiara fo masadu na maka keda ko ni wallahi o kera shiga dala olu so mandi o kera ya baraba akala baja oh bien indi kongra aya mone ga akala baja sida ya baba kala baja ya baba kala baja Kalabaja. Jangan jabra kalabaja. Jangan jabra kalabaja. Kalau kalabaja we. Susila temne rora kalabaja. Kalabaja. Mo aja gelene kalabaja. Ola kalabaja. Kama nene na gona kwa Yuni kuma kalabaja. Jeba teme sola baba. Ode kala mo tenya sa ka wardia. Parce que musa lo ba nitia. Ay ko do ke wardia de dodia. Ay ma woni ga kalabaja. Lugo ba ke, o ga no kalabaja. Para que sa. Yo mana ya kalabaja. Ni bena meke no o kene nganga si parce que ba do ne ko ro be kene ka ne kuma mandu kene. Ko le je kalabaja. Tapi ada mana? Yang mereka kalabaja. Oh, wajib kita sendiri kalabaja. Oh, dah sendiri. Kalabaja. Mereka kalabaja. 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 Mereka kalabaja. Wajib kita sendiri kalabaja. Iya kala. Kalau nyala kaya mana? Kaya mana? Nawalau mana boleh karoja. Ada pembangunan huat. Pembayang mana ya? Nawalau mana boleh karoja. Abadiwale abu wata kare na wadan mun habaro garoya iye tabere rabba be kawo suma yele na wadan mun habaro garoya don ko ni brahmani ye wadri Boko la dore ne wada muna broga rojana Etra mone le geresu
Apolanya na kuya mwana yeta nale mwana baluka roye. Hawa mandina na wona gele. Traman ne kana introverna na to mwana baluka roye. Sara yeti gitri. Jina tabala ko vinya tabala nalo mandesa. Subri kani sudah ngajar mana beroka roja. Kalau ni tidak boleh ingat tawa. Aku buat kerja itu nada mana beroka roja. Kemudian dia terus. Jina se vendere kalau vegana tinggi jadi kalau ni dengan lek mana beroga boh semua Pastinya kalau buat mana beroga roja. Jina mau adik menua, nak jina mau adik menesu. Jina tabla kurniya tabla, kalau jina tabla bila kuraya tabla ada ni. Jina tiga mau menua, dah tiga mau menua, ulala. Jina tiga mau menua, ulala. Tujuh tiga mau menua, ulala. Moni kadu. Harmoni lawali ati bijui kamu kutle bilega tato moni. Boleh gibran je volangi sesedona ngato angadi kermo fe do moni na. Bare bimam lagi ko rada klini. Bahagi mana yo boga dia bana jigi keramoye boga dia ba mani kadu Draman nuwa dan lagi ni kada kurangnya terus ni jina yo koglai karabe da karabe boleh da baga boleh ni to banya ka to mani semana chapra ni ji bawa ya Domania, Domania diri bawa kau, terlalu aku beriga. Kalau lagi ini ada pun telefonsi, ya gimana saya corona ni? Ini traveling malu yang kita keluar kalau beri, traveling Milan dengan pemakai corona ni, traveling Milan pun nak kawal lor, traveling Milan dengan pemakai pun. Ada orang jigi ngani doan, ada orang jigi ngani doan. Ya tu orang jigi dulu. Dia nak kena boleh doan dek. Kalau ni semua yang galon mandela, semua yang galon mandela. Balik galon tadi bukan zaman nak terus sumber dek. Boleh berbolong ni semua hehe kumar galon dek.
ya bibe ya ne wala jomo corona ni tamo de dirbondo trale e dragawo bi je ma fega prende salvo min daga fiu bari nyamo ya kadu dala jamana onda salvo mana demme kala ma de fa ko jona de trale e dragawo kono jina ye ko gla yeke no de ko mana ko de dal lo la no ko de jina diga do de dal so la jina ko yira o ka de sra nya doni Drama ni le drama ni wala den na burgina janjo mangu ya den de jina diga Mariam ye nyoye abari ga ne ga la fa ko ni ga to mo ko jina du se tini ni bi jina la wara ga ni ba ma nya du re baba ga ne so sanu ble la ja ko ga do la ka je la sanu ble ni ba ma nya wala jone wala en ni kala ne ma nyoye de maka vega vela ne karafeta ne kana te pika ne karafema ko nya abulula na fala kale ga ko nya abulula ga do ko nya na mababa ne ko nya na changa ne fara nya ne bari bulu ta ko nya ko ila ra ko de Yel ko yini ka bara ya mulo la atike bara fi ambiya chama ba kornali darabia bismillah nabo o jeli ba de ko ne eski no ke tulo ka nya ko nya ne kanya te jeli be ko nya nya wono na ko da kanya mo na muso ka ta ko ni maga bi yele muso ko mo na juwa cha ka bara kornali ka ko min yam ko dramani rogo fima to babu ko sia famu wara daji man jama jino na daji to to na bige fiondo ni ne ke bitalla khara rogo man sibla panda ko do ko ni ko ko de ko nan julla be dara ce ko ta te turlera salfu ba ko magando dramani kam mi suwere be pena o ya di jino ba yorobe misi binan ani misi fla ole tara dramar sira ka afakoro afala ko abi ko le so afatu bi ko le so asigira afala ko ra akoli cheme misi ko la cheme jina ko la misibina misi binan ani flanna misi bakelen lana ale ko dramani ma namo sikata la do ko ale ko dramani ma ka kana joro ni karba be dramani kalopa ay moto kurasa kado dugula kaka jibo ke kamisi fila faga la ki balo baki kida duru fo dramani ka korna ni ka belebele kana siga fiu yani ya dawla kum biya dawla no mane bismillah aywa dramani le de ka ni ha ko go dramani no wala ke la kina go da kino more de afala na kura ni la ko jile ko afana faguna ko be do so do ko fana so dramani le dramani no mahasala inga boro da bo boro ne na fanya na boro ya jeli muni soma yanga do monela boro ne da brenga manda gwanga ne to de la ja boro na fa agwa ma ya ko ne sigile nga gwewa Allah de mo mon ne ba ma ba de ko be ya ka ko dra mani no la bi hin nga da ko na do bi ka class e ka do mo fanya na so yin no ko bora boro na ne no no wona kala de mo ay ya da jigile na aberane imana baganga ne karada ba le groupe
Nabilu ka jeliba le Nabilu ye ne suwazi de wala ne fɔra k'e ne suwazi aw fila bɛ basɛ la sabu anw m'o fɔ ko a ko Simo baga la watara ko k'a f'i ɲɛna ko ni logo 3 kɔrɔnaani don a bɛ bɔ nafolo la da sɔgɔ ala ni ale kalanden ɲɔgɔn kanu ale sanu baba kanu n'a sɔgɔsɔgɔ olu de bɛ ɲɔgɔn sɔgɔ kan mɛn ale layiru ta kɔ kɔnɔ kɔ min sɔn kuma fɔra nin k'a fɔra ko sɛgɛ bɛ yen ale tɛ fɛ ka tugu sanu baba kɔ ka kɛ moto kan tuguni ni kɔkɔ ye tiɲɛ ye ale fɛ ka don mobili kɔnɔ ala ni sanu baba barika ale kɔrɔla tara barika la ale bɛ mobili kɔnɔ ale tɛgɛra fɔ ko n'a sɔrɔla dun ni mobili sɔrɔla ale bɛ mobili jansa ni sankabatura ye ko a ye sanu baba ɲininka n'o ma kɛ sanu baba ko k'o kɛra ko video fana kɛra ko Bakari Watara ale ye den ye ko ma deli k'ale wele ale ye lɔko ɲininka tugun n'ale wele dɔrɔn ale b'a lamɛn siɲɛ kelen n'i y'a mɛn don n'i bɔra i ka so dun i bɛna dɔ ɲini ko n'i yɛrɛ fisaya mɔgɔw ma dun e tɛ dɔ sɔrɔ dɛ n'ale nana ale b'a yɛrɛ dogo baba kɛrɛfɛ k'a barika ɲini ale bɛna min fɔ dun olu wulini kana jɔ kɛnɛ kan Bakari Watara e n'i balimakɛ fɛ ka Abdramani Wolo fa su jansa ka Simo fa su jansa ka Kɔrɔlan Dara ba jansa ka Salu ba jansa ba fila olu jansa a bɛɛ 500 ko kɛnɛ ka don ko wari tilamandi ko Dara ko k'a f'i ɲɛna ko e m'ale nɛgɛ dɛ a y'a fɔ ko la ko nafolo in dira Baki ma ko k'a fɔ Bakari Watara ye ka Dara jansa sanu garamu 1 e b'o fara sanu baba ta kan k'o don kilo 1 na e na sɔgɔ sanu baba jansa don sanu garamu 1 k'a don e kilo la ko i b'a don e kilo la sanu baba ye dɔ don e kilo la o bɛ dɔ fara kan k'o dir'e ma i ka bonya lajɛ a jɛnɛ n ye barika ko sini sɔgɔma sanu garamu 1 bɛ den min b'a don e kilo la dɛ sanu garamu 2 Dara jansa 1 sanu jansa 1 a ka ko garamu 2 Bakari Watara ɛ ko bɛ kɛ su in na o ko bamu b'ale nɛgɛ dɛ ne juru yala ka yala dere ɲɔgɔn ya ko man ɲi dɔ bɛ yen k'ale ko bama dere ɲɔgɔn ya ko man ɲi la koyi kɔrɔnani Dara ɲɔgɔn ya ko man ɲi la dɛ dere ɲɔgɔn ya ko man ɲi la dɛ bamanan wale y'olu dere ɲɔgɔn ya ko man ɲi la dɛ Bakari Watara wali ka fɛn nafolo ye ko 2 min fɔra o filɛ nin ye karamɔgɔcɛ sanu baba jeliw camanba de b'a bolo yan voilà kolo de ɲɔgɔn ye ko man ɲi la dɛ ko n'an bɔra yen Bakari ko ni nɔgɔya dɔɔnin ji ɲini ka bin i b'a sɔrɔ su in na o ji bin kɔrɔnanikaw de bɛ k'a ma sisan ayi satara dere ɲɔgɔn ma yan ko man ɲi la dɛ kɔrɔnani dɛmɛ ti dere ko dɛ e ɲɔgɔn ma yan ko man ɲi la wuli bamanan Dara b'a ta ka kuma batigi ma ɲa
ako jeliba kamera ako jeliba ko salbe ko ale bɛ bɔ kɛrɛfɛ dɔɔnin ko quartier nɛrɛ tɛ yen ko i ka kuma i ka yan baro kɛ bisimila karamɔgɔ ye sira di a ko jeliba a ko kuma caman tɛ yen dɛ dara kumakan don an bɛ kɛnɛ min ka su in na don ko kɛnɛ lankolon tɛ nisɔndiya de bɛ ale la Bakari ko dugu kuma fila dɛ n'i ye ale siɲɛ fɔlɔ ye dara kumakan don ale Bakari bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔni na ko Bakari e kanu b'ale la ka sɔrɔ a mɛnna dɛ ko lon caman ale b'a laɲini a ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ale ka kɛnɛ kan o ma barika don ko mɔgɔ tɛ se ka pan sababu kan ka tɛ kɛ kunnaja kan k'o tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko kuma caman tɛ su in na Bakari ko mama ye kuma bɛɛ fɔ karamɔgɔ ye kuma bɛɛ fɔ ko na ale ko a bɛ kuma don a bɛ kɛ kuma tiɲɛni ye su in na don Bakari waatara ko e jansa tasi ba 6 kɛ e jansa n'a ye ko e bɛ ka ji min kanu kɔnɔ ko ye ji sɔgɔ de ye dɛ ko n'an bɛ taa an bɛ se don dɔ ko wakolo jinɛw bɛ tɔgɔ la a somɔw o tɔgɔ la a dugutigiw dugukolotigiw alimamiw hali bi ale kɔrɔkɛ min bɛ yan fanya filɛ k'a kɔlɔsi min sabu bama ye tile ani su ni kankara bɛ na don ko ɲamajugu cɛ k'o bɔ yen ko karamɔgɔ barika la kalandenw bɛ barika an fate ɲuman ko a bɛ taa bonya di bɛrɛbara Watara ma o bɛ barika an bamuso barika min sunuŋu ye o 6,000 ko k'o don bara kɔnɔ Bakari Watara ko n'an bɔra yen nɔ 1,000 ko k'o di an dabaratigiw ma ko an ka sɔrɔ lajɛli kɛ ko n'an bɛ taa an bɛ se don dɔ la Bakari Watara ayi ma mun ne kama ne jɛra ma ye ko ma ɲi nɔ a ko Bakari sabari wari kɛ ko ye wari ko ye sabari namu a ko Simo mama nɔgɔ ɲɛnama mama yi ale filɛ wa wolo su in na dun ale nana tulonkɛ kama tulonkɛ caman bɛ kɛ ale tɛ tawura dɛ mɛ ale nana nin kama le mɛ dun mɔgɔw bɛ min laɲini ani Ala ka baara kelen tɛ dɛ namu ale seli kɛnɛ de kan ka na sinjiw sɔrɔ o kɛnɛ kan ale sinji o ye Baki ye ale ye Baki kanu ko dɔ min tɛ bi ye Bakari Watara ko e kanu bɛ yen dɛ o y'a sɔrɔ Talifu dun Talifu t'ale dɔn dɛ ko don dɔ ne tɛ ale ɲininkali kɛ Talifu la ko don faamuyali dɔ tun bɛ sɔrɔ o tun bɛ caman ko ye ko Yaya Kɔnɛ a bɛ Joko in dɔnye de Yaya Kɔnɛ Joko in dɔnye de Yaya nana Joko in Yaya nana Joko in kana ka tubabu baara daminɛ a bɛna a jigi kɛ mɔgɔ min ye k'a ma Kɔnɛ yɔrɔ sɔrɔ don joona ko Ala ni bawule kamalen dɔ sababu o ye ale baro bɔ Yaya ye ko Yaya ale wele telefɔni na ko ale ye ɲininkali kɛ ko est-ce que a bɛ wakolo Baki dɔn wa Yaya Kɔnɛ ɲininkala ten ko yɔrɔ bɛ a ye Baki wele telefɔni na olu kumana telefɔni na ko Baki ko est-ce que ale bɛ mɔgɔ kɛrɛfɛ a b'a dɔn wa k'a ye o kalifa don ɲɔgɔn na Baki b'o kɛ an jɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen o tɛ balo la min ye Sedu ye
ala ka da yɔrɔ suma ko bɛ tiɲɛ sɔrɔ an bɛ kaluba tigɛ yan ko bagan wara e b'o dɔn e b'o seere yɛrɛ ko lobi ale y'i wele ka ko ko ca dɔ wa ale ni selu ka jɛɲɔgɔnya ale b'o jasa kɛ kɛmɛ fila kana jɔ kɛmɛ fila n'a kɔrɔ dɔn bange bɛ k'u kala ma kojugu n'a m'o kɛ dun ka yira baki la ko ka yira baki la baki b'a dɔn k'a fɔ hali bisa jɛ min kɛra jɛlɛnkolo tɛ ale tɛ ni wangolo yan ale nana salifu sɔrɔ ka karamɔgɔ sɔrɔ a yɛrɛ la yan ko 400 kɔrɔdi kɔrɔfɔ ma ale sɛbɛn kelen de ten ne yɛrɛ b'i filɛla kojugu bɛɛ ɲɛna b'a dɔn e ye fɛn min ye ko nin ye ko ye tiɲɛ namu ale suma yɛrɛ min tɛ yugu dɛ namu n'an sera dun o tɛ tɔgɔ ye mɔgɔ faga kuma o tɛ kuma ɲuman ye n'o donna an yɛrɛ bɛ taa so ko an bɛ kuma to ten Bakari nisɔndiya de bɛ yen ka baro kɛ nin ye. Babari i ka bonya la jara ani juru cɛ a baro k'i ma la saya ye kojuguba ye a fana ŋani saya kojuguba turama ne o ko tɔmɔnɛ kɛ mun de fɔra la o ne bɛ hakili jigin sugu la fa a ɲɛnama fana bɛ to saye kaba ye dogo mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ saya kojuguba ay ma mani ka to dogo mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ saya kojuguba ko nani telefoni e ma na woloba saya ɲɔgɔn kojuguba tɛ wa tere mana sa awin nan tɔrɔ i ma na kolonbaga sa mɔnɛ mɔgɔ ɲɛmɔgɔ sa kojuguba a y'o sigiyɔrɔ ta cɛ mɛ lamɛn nɔnɔ ye nɛnɛ ne ko ko kolonbaga sa mɔnɛ
sɔgɔni ko